Salut tout le monde. An bɛ foli belebeleba di aw bɛɛ ma nin wagati in na. Cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabakɔrɔ, k'aw fo, k'aw barikada, k'aw waleɲuman dɔn aw ka suliko ɲuman na. Nin wagati in na a bɛ Bamako News TV sanfɛ ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma bonya, karama, ladiriya ani danaya kɔnɔna na. An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Balima Bamako News TV don maa min bɛ ka kunnafoni lase aw ma, aw balimakɛ n'aw denkɛ don Seku Tarawele. An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Balimaw, nin ye an sigilen ye an ka kunnafoni kɛnɛ kan. An nisɔndiyalen, bonya ni karama o b'an na. Badenw, k'a sababuya kɛ jumɛn ye? Ne y'o fɔ aw ye n ko jamana in juguw bi caya. Balimaw, jamana in an nɛnibagaw bi caya. Kɔnɔna jugu ni kɛnɛma jugu badenw a bi caya. Mɛ fɔ ka diɲɛ wuli, jugu ninnu tɛna se ka se jamana in na cogoya si la. Balimaw, fɛn kelen tun bɛ yen, fɛn kelen min n'a tun kɛlen bɛ ka jamanadenw bɔ kamana na fɔ k'a dama tɛmɛ. O bɛ tali kɛ jumɛn na balimaw? Taji ko, carburant ko. Balimaw, jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ ka an ye k'a fɔ nin gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ k'a bɛ ban. O tuma an bɛ don min na i ko bi, gɛlɛya in n'a y'i diya, i bɛ se k'a fɔ ko caman de kɛra gɛlɛya in na. Balimaw, n'a y'i diya gɛlɛya in, i bɛ se k'a fɔ k'a banna pewu. An b'a fɔ ten ka d'a kan hali n'a y'a sɔrɔ a tɔ bɛ yen, mɛ min bɛ yen, an b'a dɔn tigitigi cɔko man ca. Balimaw, o hukumu kɔnɔna na, ne delila k'a fɔ aw ye n ko nin autorité ninnu, Asimina a mɔgɔw, hali n'i ka ko ye fɛn min ye n'a bɛ fɛ o ka kɛ, n'a ma kɛ, ne b'a fɔ u banna quoi. Ne t'a fɔ k'u dɛsɛra. Ne y'o kuma in fɔ, n bɛ segin a kan. Ne tɛ se k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'u dɛsɛra, ne b'a fɔ k'u banna. O ban, u dun tɛ se k'a fɔ fana k'u banna. A bɛ se ka kɛ fana a kɛli ma kɛ, a ma kɛ fɔlɔ, a ma se a kɛli ma. Donc, ils sont incapables de gérer le problème à un temps précis. O bɛ se ka kɛ. Mais il ne peut jamais échouer à gérer, à solutionner un problème. Ne kɔni, c'est ma manière de comprendre. Parce que ne yɛrɛ défi la jamana in kɔnɔ à ce moment ko ninnu kan ka se ka dɛsɛ k'o relever quoi. Ne yɛrɛ gɛlɛya la ye ko min bɛ se ka ye jamana kɔnɔ ko ninnu bɛ dɛsɛ k'a bɔ yen. Ne bɛ nin kuma in fɔ kabi kuma jan, wa n bɛ segin a kan bi tuguni. Balimaw, essence ko gɛlɛya min n'an tun b'a kɔnɔ, ne y'a fɔ bɛɛ ye n ko ninnu bɛ se ka problème u bɛ se k'a bɔ yen. U bɛ se, u ti dɛsɛ. Parce que contrairement à beaucoup, ils pensent que u ma se de k'a gérer. Yɔrɔ dɔw bɛ bolo kɛ k'a fɔ essence ko gɛlɛya bɛ yen, an bɛ ka jɔ nin dɛsɛra ko non. Peut-être u ma se a kɛ yɔrɔ ma fɔlɔ, a kɛ wagati ma se fɔlɔ, mais diɲɛ kɔnɔ ne tɛ se k'a fɔ k'u dɛsɛra, u ma dɛsɛ. Solution bɛɛ bɛ ninnu bolo. Gɛlɛya fɛn fɛn b'a kan jamana in kɔnɔ bi, ninnu bɛ se ka nin bɛɛ solutionner. Bon, o essence ko gɛlɛya min n'an tun b'a kɔnɔ, balimaw, ko bɛ cogo di bi? Stationtigi caman bɛ hami na bi dɛ, ka d'a kan essence bɔnnen b'u bolo sanba t'a la. Maa minnu tun bɛ nɛn kɛ mɔgɔw la, ka mɔgɔw minimiser, ka mɔgɔw tripoter, ka mɔgɔw lasouffrir, ka mɔgɔw tɔɔrɔ k'u ɲani, ko essence ko dan b'a yɛrɛ ye. A station caman bɛ yen n'i taara sisan i b'a sɔrɔ complice sigilen bɛ k'a bolo fila da da kɔrɔ, gérant bɛ sunɔgɔ la a ka bureau kɔnɔ. Mun na? Parce que essence kɛlen bɛ ka pivu fa tewu, mais sannikɛbaa tɛ yen. L'abondance du carburant partout à Bamako aujourd'hui à un zéro. Ne tɛmɛna station caman na, aran tɛ yen. I yɛrɛ bɛ tɛmɛ a dɔw la quoi.
avec comment est sensible parce qu'il y était à la napa en dedans à la il va trop mal il est tellement avec comment est sensible il est très vite na donc il souffre là donc il va trop peu pour mon la pompe est allumée donc il y a une lumière il va le sensible il sait que donc mais qui était il est tellement film il va le sensible parce que mati quand on est sensible au tout bon le tout est mieux vraiment le commencer de former parce que numéro quoi ne parlons pas de ta dawa an ye dan dɔɔni kuma dɔw la miiri dɛ est-ce que min ti k'anw ɲɛ dan kuma dɔw la pour que vraiment an bɛ se ka deli gɛlɛya dɔw la an k'a dɔn min bɛ yen quoi n m'a fɔ n ko carburant ko problème y'u nɔ ye dɛ parce que i jɔ ka kuma farafasiya dɔw kana na kuma ta k'a yɛlɛma ko ninnu yɛrɛ de bɛ ka sternu bali ka don yɔrɔ dɔw ka kunfinya bɛ juguya f'u ko yɔrɔ in ma ye ko gɛlɛya min bɛ yen ko sɔrɔsiw yɛrɛ de don donc i jɔ n ka kuma walawala n ko c'est mun ni gɛlɛya dɔw ye u bɛ se ka gɛlɛya gérer bi ne yɛrɛ ka faamuyali la bi sisan u bɛ se k'a gérer donc gɛlɛya dɔw bɛ tila ka tankurunin dɔ ta kuma dɔw la fɔ ne bɛ siga n ko tuma ninnu bɛ fɛ ka an lasufi dɔɔni an ka gɛlɛya dɔn ka gɛlɛya la wa ne bɛ n sigi n bɛ nin miiri kuma dɔw la sinon ne b'a dɔn tɔ ko nin essence ko in ko tun tɛ se k'a solutionner n b'a dɔn tɔ bon a bɛ cogo di bi. A ye station kelen fɔ ɲɛna bi aran bɛ yɔrɔ min na station kelen dɔrɔn aw bɛ fɔ ne na tan ko aranba bɛ yen ne kɔni t'a dɔn n m'a ye wa n t'a dɔn donc n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye dɔrɔn essence ko in gɛlɛya an bɛ waati min na i komi sisan an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya in a banna ka ban n bɛ se k'a fɔ ten. Parce que laban in na aw yɛrɛ y'a ye Musa Alassane Diallo le ministre de l'industrie du commerce a bɔra u ye propos dɔw fɔ u ni opérateur économique u ye layidu dɔw ta jama ye bon an ɲɛ b'a la vraiment u y'o layidu min ta u y'o kuma min fɔ vraiment ça va essence bɛ fan bɛɛ bi gasoil bɛ fan bɛɛ bi mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ n'u ka activité ye en tout cas activité kɔni ne t'a dɔn min jɔlen don k'o sababu ye essence ko ye Bamakɔ yan kɔni vraiment ça va. Wa ɲɛ tɛ Mali yɔrɔ la bilen minnu bɛ k'u plaindre ko gasoil t'u bolo ko essence t'u bolo n t'a dɔn balimaw a ma dabɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ nin ko in problème in k'a solutionner sisan an filɛ niveau min na an ka se yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ an k'an ka finitigilakaw fo an k'an ka sɔrɔsilakaw an k'u fo an ka sɔrɔsiw fo dɛ armée de l'air armée de terre u bɛɛ polisi gardi n t'u ka fɛn bɛɛ dɔn mais vraiment an y'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn chauffeur minnu bɛ sterling boli ka taga ka segin an y'u fo k'u waleɲuman dɔn opérateur économique minnu jɛnna u ka miliyɔn caman fɔ sterling kelen wari c'est des millions ye miliyɔn caman de don dɛ ka risque ta k'u ka mɔbiliw bila ka taa carburant ta ka na n'a ye an k'u fɛnɛ fo k'u waleɲuman dɔn Sadio Batili Baraka Petroleum a bɛ ko yan Mamadu Yaladu NDC Wara NDC a bɛ fo yan Petrobama tigi n t'a tɔgɔ dɔn a bɛ fo nin yɔrɔ in na yan Yara Oil tigiw an b'u fo nin yɔrɔ in na yan dan tɛ foli min na Mamala an b'a fo nin yɔrɔ in na dan tɛ foli min na Mali pétrolier bɛɛ fɛn fɛn y'i yɛrɛ sacrifier k'i ka sterling bila ka taa taji ta ka na n'a ye ka risque ta an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye foli don ye quoi parce que nɔgɔya min kelen filɛ kabi gɛlɛya in daminɛna ka n'a bila bi la an filɛ min kɔnɔ bi ne ma d'a la n'a a kun nɔgɔyara mais ka a nɔgɔya ka se fɔ nin niveau ma ne ma d'a la n'o tun kɛra fɔlɔ bon an filɛ o kɔnɔ bi an bɛ Ala fo ka Ala barika da an bɛ Ala fo ka Ala barika da o la an bɛ masa Jalaki Bali fo k'a barika da maa minnu kɛra o sababu ye an b'u fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u filɛ fo k'a daminɛ ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo wagati dɔ la ne diminen tun b'a kɔrɔ mais bi vraiment nisɔndiyalen don a kɔrɔ dɔɔni n bɛ se k'a fɔ nisɔndiya bɛ n na bi ka ɲɛsin an ma dɔɔni
Naye Moussa Fall, le ministre de la Défense et des anciens combattants, le général du corps d'armée Sadio Kamara, Amba Fenefou, avec un élément, avec un agent, ou bien une barre, une bec, un yé, Ame Sorasou Fou, vraiment, un militaire, une fou, dans le Folimina. Naye Fou, Ame président, Amba Fenefou, Assimi. Jamana Chama Yuna la Linguinga. Minum Tia Til Jamana Wi. Chama Yuna Asmina Ninkama. I am Mongolia Soron Winkama. I thought Chess on Winkama. Though Mabwala, Winkama. Mais ala de Queen Chena Galon, ala de Kirari Baton. As the titre who can get. Asmin Noteni. I feminine daka. Au boudon et boudon. Asmi yere boudon. Ni mala, o de mo mi ba to a wat ko ka de. Mais mo mi bala. Tsika kanji. Donc vraiment Asmi amba fouya aka premier ministre no général de division pour les maïga amba faire fou ni roina. Ensuite ame ayesi jamana no befu. Le général d'armée Abdourahmane Tiani, le président du Niger, amba fouya. Allez, à opérateur d'Oka, licencié mineur parce qu'ils ont refusé de transporter le carburant vers le Mali. Quand on licencié mineur, la chauffeur ou Bobara, Sangili, n'est qu'à nous le. Avec la Tadji Donitouni, Kanadi Malima, Ami Tchani Fou, capitaine Ibrahim Traoré, son excellence camarade capitaine, Ama Fere Fou, Yoroina. Ayesi militaire ou à soldat ou ayesi force ou congéti amu foni yorena wali mando yo de fongo ni geleas do yimle kilintisi ni ayesi bega kuna woli ni ayesi ben noy. Donc vraiment amu fouya barkada ka kla ko wali mando ala ko ba manto angono président ala ka ga manto angono vraiment ama fo ka wali mando ka barkada. Balmano Boy, mais le message adressé à Yesidien Bella, il voit au cas Farabonken, Bandi Chefouine, les soi-disant pasteurs Makossou, qui a insulté flagramment, publiquement, notre cher président, le général d'armée, son excellence Abdourahmane Tiani, de l'insulter publiquement, flagramment. Donc, tous les ressortissants de l'AIS doivent comprendre qu'une guerre est déjà déclenchée entre nous et le général Makosso, le soi-disant pasteur qui vit en Côte d'Ivoire. Et ce n'est pas les ressortissants, les populations des pays de l'AIS seulement, mais tous les pays qui collaborent avec l'AIS, comme le Togo, comme la Guinée. Et les autres pays qui collaborent avec l'AIS, à l'Afrique, l'Europe, l'Asie, tout pays qui collabore avec l'AIS, c'est une guerre qui est déclenchée entre vous et les soi-disant pasteurs Makosso en Côte d'Ivoire. Où est l'éducation? C'est pourquoi souvent on vous dit qu'il y a certains Ivoiriens qui sont très mal éduqués, très mal élevés. Quelqu'un qui a le même âge que ton père, comment toi tu peux sortir et l'insulter comme ça? Il vient de nous montrer qu'il n'est pas africain, il n'est pas un vrai africain. Je vous ai dit, ces pays-là, tous ces pays de l'Afrique de l'Ouest, mais on partage certaines choses, certaines valeurs, culture, tradition, etc. Le respect des alliés est chez nous depuis les temps immémoriaux. On doit respecter quelqu'un qui a le même âge que nos pères.
quelqu'un qui a le même âge que nos mères. On doit considérer cette personne comme l'un de nos parents aussi. On ne doit pas l'insulter comme on ne doit jamais insulter nos propres parents, nos propres papas, nos propres mamans. Tu peux contester sa manière de gérer son pouvoir. Tu l'appelles putschiste, tu l'appelles juette. Personne n'a dit mot, mais pourquoi sortir et l'insulter flagramment? On le condamne jusqu'au dernier degré et une guerre est déclenchée entre toi et nous, le soi-disant Makosso. Mal éduqué, mal élevé, impoli. Je l'ai dit et je le répète, impoli que vous êtes. C'est pourquoi il ne peut jamais avoir la paix entre les pays de l'AES et la Côte d'Ivoire. À cause de ces genres de personnes. Un président Neni, général Abdourahmane Tchani, aka mɔgɔ Neni ta don. Mɔgɔ min si b'i fa si bɔ, a ka kɔrɔ i fa ye, a ka kɔrɔ i ba ye, a ka fisa n'u ye. Est-ce que e kan k'olu nɛni wa? A ka fanga contesté o bɛ bɛn. A fɔ k'a ma baara kɛ o bɛ bɛn. A wele jeune o bɛ bɛn. A wele ko putschiste o bɛɛ bɛ bɛn. Mais pourquoi k'a nɛni? Mɔgɔ caman ye kuma in fɔ. Wa e dɔrɔn tɛ dɛ. Il denmuso mana Mali la yan Salou. L'année passée, ta fille, elle a visité au Mali, non? Elle a visité le Mali, elle est venue ici, non? On l'a accueillie aux bras ouverts, n'est-ce pas? On lui a donné à manger, on lui a donné à boire, on lui a donné de l'argent. On a fait tout ce qu'on doit faire pour un étranger. On a fait ça pour ta fille. Hein? Grâce à ça, tu ne devais jamais nous insulter. Tu ne devais jamais nous combattre encore. Parce qu'on a cru que vraiment, tu as compris certaines choses. Tu as compris que tu étais dans l'erreur. Parce que nous, on ne réagit pas comme nos ennemis. Tu nous insultes, on te croise à bras ouverts. Mais tu viens de nous montrer encore que tu es quelqu'un de mal intentionné, tu n'es pas reconnaissant, tu es ingrat, tu es gourmand. Mais on se verra bientôt même. Bientôt on verra bien. Donc on le condamne jusqu'au dernier degré. C'est comme si tu as insulté Assimi et général et capitaine Ibrahim Traoré. Donc à Donkan Mignola, anti-toi du Sarabali. Balma on me voit vidéo qu'on a. Quand il faut qu'on voit le nom d'Alissa, Bamako TV, on suit Alissa Sékou Traoré, la grande voix. Merci.